Actuellement média filɛbagaw an ka foli b'a ye nin waati in na an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ bi an bɛ mɔgɔ min fɛ yen Bukari Kamara a sigilen bɛ Wasolo kɔnɔ Sanababa an bɛna kuma d'a ma sisan a bɛ foli ni tandi ka filɛbagaw la mɔgɔ min ye kɛnɛ ɲama fɛ o ye Madu Sangare Peni Peni i n'a fɔ a b'a dɔn cogo min na an bɛ émission fɛn o fɛn kɛ Wasolo kɔnɔ yan nɔ ale de b'an bilasira ale de bɛ émission accompagner ni dusukɔni ye an ka foli b'a ye nin waati in na n'a kalanden bɛɛ lajɛlen an bɛna kuma di Bukari ma a bɛ foli ni tandi ka filɛbagaw la an bɛ sɔrɔ ka don an ɲininkali kɔnɔ aw dansɔgɔ ani ko karamɔgɔ i dansɔgɔ ni ko dansɔgɔ ne ye Bukari Kamara ye ka bɔ Sanankɔrɔba ne ko kumajɛ kuma n den awɔ n ka foli bɛ ka se filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ani lamɛnbaga bɛɛ a' ye dansɔgɔ ayiwa foli kɔni jara n ye kosɛbɛ Actuellement Média ka émission dɔnni kɛnɛ bi an wulila ka s'i ma basi tɛ ɲininkaliw don karamɔgɔ ɲininkali fɔlɔ min b'an bolo n'an bɛn'o kɛ o ye Bukari yɛrɛ ye jɔn ye ka bɔ min ani sigilen bɛ min bi wala ne Bukari ne bɛ bɔ Sanankɔrɔba bɛɛ ko kumajɛ kuma n den mais n yɛrɛ wolofa bɛ yen o ye Buran Kamara ye mais n ka fɛn bɛɛ de tun ye kumani ye awɔ n mɔn'a bolo n ka fɛn bɛɛ y'a ye n bɛ se ka dɔ fɔ a kan fɛnɛ awɔ ni ko ayiwa i mɔnna mɔgɔ min bolo n'o ye Tumani ye an y'i dɔn n'o ye k'a fɔ ko i fakɛ don o tun ye kɔmatigi ye an b'a dɔn Soma don bi an ko e ka dɔ fɔ an ye bi Somaya kan i bɛ se ka mun de fɔ Somaya mun fɛn don dɔnni sugu jumɛn don Somaya a jɔfɛn bɛ mun ye an ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la i bɛ se k'an bilasira wa i dansɔgɔ ani ko a' ye dansɔgɔ wala n bɛ se ka fila fɔ Somaya tagabolo kan ne ye kuma n den bon n fana ɲala kɛ ale k'a to baara min na o ye banabagatɔ furakɛ ye farafin fura la a bɛ kumako kɛ n mɔnna o la n bɛ o dɔn fɛnɛ awɔ Somaya taabolo la fɛnɛ n bɛ se ka fila fɔ a la parce que mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ dɔn ka ban i bɛ dɔ dɔn a la o de ala sɔgɔ i sɔrɔ ani ko a' ye dansɔgɔ ayiwa fɛn dɔnni sira fila bɛ yen n'o ye yiri ani laturu ye an b'a ye k'a fɔ ko Somaw b'a ta u bɛ baara kɛ n'a ye fiti tile yala Bukari e bɛ baara kɛ yiri ni laturu la i ka Somaya kɔnɔna la o parce que dɔw bɛ Somaya kɛ u bɛ basi sɔn nka u tɛ baara kɛ yiri la u tɛ baara kɛ laturu la voilà n bɛ baara kɛ nin fila bɛɛ la n bɛ baara kɛ fila bɛɛ la n bɛ baara kɛ laturu la n bɛ baara kɛ yiri la parce que i bɛna laturu dɔn cogo cogo n'i ma yiri dɔn hali bisa tɔ ka diɲɛ don oui i bɛna laturu dɔn cogo cogo n'i ma yiri dɔn laturu yɛrɛ b'i kɛlɛ awɔ a fɔ ko laturu a yiri de don i dansɔgɔ ayiwa émission dɔnni kɛnɛ halisa an b'a kɔnɔ an bɛ Actuellement Média sanfɛ karamɔgɔ Bukari Kamara n'an ye ɲininka bi i fakɛ n'o ye Tumani ye Sanababa Tumani donc n'an y'o ye bi i ka dɔ fɔ an ye Sanababa Tumani kan k'a ɲɛnafin bɔ an na Actuellement Média sanfɛ i bɛ se ka mun de fɔ an ye kan mɔgɔ sugu jumɛn kun don an kɔni y'a ko bɛɛ gɔni fɔlɔw da sira min fɛ voilà nana i dansɔgɔ i ni ko ne fa Tumani Soma tun don komatigi don yiritigi don i y'a faamuya a tɛ se ka ban fɔla ne bolo Wasolo bɛɛ b'a dɔn Tumani Kamara ka bɔ Sanankɔrɔba Sere Musa ani Samu o commune na i y'a faamu a tun bɛ banabagatɔ furakɛ dɔw yɛrɛ bɛ na a bɛ fura bɔ k'a di olu ma ka tila ka pase d'u ma o ka taa awɔ ne yɛrɛ y'a caman ye n bɛ taa caman yɛrɛ bilasira awɔ k'a fɔ ko dɔnni a ka dɔnni tun tɛ nkalon ye dɛ musalakala ko fɛnɛ tɛ wa a tun b'a kɛ tiɲɛ fɛnɛ kan Tumani a tun bɛ mɔgɔw furakɛ a bɛ baara kɛ mɔgɔw ye f'a bɛ tila ka pase di dɔw ma parce que an y'a tɔgɔ mɛn gɔnifɔw da cogo min na o ye k'a fɔ ni mɔgɔ min kun sera a ma a tun bɛ se ka dimi ma yɛlɛ Kɔrɔtɛ ko sira fɛ yala o Kɔrɔtɛ ko o sira e bɛ se k'i da don la bi wa k'an bilasira Actuellement Média sanfɛ wa nana i dansɔgɔ Kɔrɔtɛ ko kɔni se ka dɔ fɔ o la mɔgɔ tun tɛ se ka dimi don a la wa hali sini i tɛ se ka dimi don an na Kɔrɔtɛ ko ta fɛ n b'a la sago i sago i dansɔgɔ i ni ko mɔgɔ min fɛnɛ don a tun tɛ ko si kɛ musalaka la musalaka tɛ laban tiɲɛ de bɛ laban i ni ko i dansɔgɔ ayiwa an bɛna kuma di Madu Sangare ma ani a ka kalandenw kɔni bɛ yan nɔ an bɛ kuma di ma miniti 5 kɔnɔna la u bɛ dɔ fɔ an bɛ tila ka segin ka don an ɲininkali kɔnɔna la i dansɔgɔ ni ko a fɔra numu ko caman fɔ ɲuman kɔrɔ jabakoro jɔnmɔ kɛ wale dɛ ne jama i ka ni ne kumajɛ Tumani denkɛ de ka bɔ Sanankɔrɔba kumajɛ ne bolo Tumani ye Sanankɔrɔba wurabankale ni fama ye ni waati ni tigɛ ni lonja Wasolo kɔnɔ ne bɛna dɔ f'i ye semanakɛ su ye ba a dugukolo bɛ yan ŋɔnɔ dɔɔni ka se tɛ su ye dɛ Sɛbɛn furu dɔ ɲini sun Sɛbɛn kun ni sɛbɛn kuma la dɔ
tanguno wuro ngile inisu ko wadu ne yebala galo inisu tuma ni nagi bula wadu yangi bula lolo emolo mo koy bando ngana man ngana tegene ngana mama ne bo bo lulu dabra bo jilu dula dama gulen su adama imana ma du ko ga dogo ni ma bi do ba e be sinin tu ba wora jomo dogo godi ba wora mana tan bi de bani san lu balo e ma dogo do mo de di fi e di bolo di bara dai gele bobu za buri ki badro bobu za ku lo gundere tuma ni fa ma no wadi sa ba bi fere ni zu kuma ya anta kontela ora mangara tigi ni zu saya jela ba tigi ni zu nena gura tigi ni zu nena gura tigi ni zu aba wolo ko yo na de zangoro wa aywa émission doni nan sama ko ne ko e man sanri ga prestation flana e ka émission accompagne ina fa bi ga tukum na waso émission bela simo ne ko ite ga ni balma ga mar sanri ay da ko nyam fla ko nga émission ko na kam la sewa amana te na nga émission ngal to wi ngali mamulo o de bi amado waso le ko mati jamana e bi ko mati ga ta sumo ga ta eni waso sumo chabe tukum na nango ki dado la bi bisa mo ni ko actuel media sans de watila sumo dan ko ini ko gele atene ko mati foiche anga kuma ko te nyini nyala koy an wolole ka toy anga fura ko te nyini nyala koy gbele atene ko matigi foiche nira taala de la gbele ake do nasiche anu na fla adama de nay bolo fara nyon ga ibese kula menay fran do bese ko do la bete se wala o ba foli me ko se ko matigi be ma fira afra fira para la be anga je ga mbolo di nyoma no kara bese kula nga aw komati mun be wasu ngona bi yala gele do be aw ka bara ko ndala aw ko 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 ndala wa abisa gele mu nda bisa ka da kene ma yambi akele media sanfe mo ho ba kana walma aw yo da mo ndon che aw bo non kala ma wala gele am be akola bi am folo o nyon ko fe kuma e nyon ko fe kuma o anga nyon ko fe kuma dabla ni mi fora I ko fe sanige femfo ati nyini ngai alla na sura be tugo mai bodo men na yenyo ko fe kuma jate mina sura be nyon bodo bulu judo idan so ni ko bagale kamara ambe ko matu don ni shugele ani soma ya barawe na yala ni ma se afe ka mo glan ka barawe do fa na fo ifa kuma jugo mina bagale fena bo ke biwa sana bo ba sigi wala idan so ni ko mbake mem ko furake men se ko ke fene dawo badala ebe mo ko ke togodi siraj men ka ni mo buna ka ya buna kene yawa walma bana sugne ma tira o do wala ngana idan so ni ko ni sirane ma saninge mbolo do fura ko la mba jate mina folo ni mbese mina mbake ni tese mbe jima pasara ma de kana do kula ikum fete ba nyanyi ni folo ya nyanyi ni o ni bana sababu ya mi ibo do ngasoro ko yiri ni awo mfa yen kala mina woyoyi dawo aywa nyani émission ka tayo ja ame ba la téléphone numéro dia fle bana kan boma le 71 68 89 78 merci ya 71 68 89 78 kana mo émission ba ka senza kata ningo bi ka fuliga wala la de kan do di wasulun sumoma wasulun komati uma wasulun dozoma ibisa mo defo actuel media sant ngana idan so ko ini ko mbe folo ka fem fo o yem mbani fay dan so pasare ma den tege fosi jana ni bate ya fam ne ba o esra trawole ma foli folo be soma dan so ka sen fo uma munum be sulani munum be nyina mala dan so ka sen jengula be manumu anafla ngon be mi fo ali sa ngambulo di nyoma na ngambulo di nyoma ambe se kula ange fran dabla dala sawa isawa ita so ini ko anga émission abaka senga kata abayola bi ansa ba émission na me nyinga jamana nyemo no ya me fanga mo no bi no e asimi go tanda ka jamai iga ladri ga wal maka fulgan no bisa mo ne funyara kaza maro alnu te kan nay baso ko ke mo do ka tel media len watinda wona émission so kala de wala nga foli be se mali nyemo ma fama uma jana debi asimi go ndamna na la fiaba na anga kusebe kala do kumbanga do chama mboka kwala ali sambe boli boni se ay mali bi ala kay deme mali be ta nye jon bulu jon sita do ala de ba don
ala k'an n'a tigi bɛɛ n b'o foli se ɲɛmɔgɔw ma ka se an ka faamaw bɛɛ ma ala k'u dɛmɛ ala ka tɔgɔ duman d'u ma ala kana u dɛsɛ u senanko la ayiwa an bɛ kuma di Madu Sangare ma miniti 2 kɔnɔ a bɛ kuma jɛ la ni folikan b'a bolo ani an bɛ a ka kalanden dɔ ye sogo faga ka d'a ma a b'o sogo dan tigɛ Telemedia Maïga i dancogo ni kun an bɛ jamana donso den n'a ba fo ka soma den n'a ba fo émission lɔnni kɛnɛ kan ni émission nin tɔgɔ de ko dɔnnibaaw ka émission i bɛ somabaw de y'a la ani moribaw kunfin tɛ kuma la nin émission na o de kosɔn an ka wasolon somaw n b'a fɛ k'u yirila kelen kelen a n'a kɔmatigiw donc i bɛ u ka kumaw ɲafi mɔgɔ tɛ mɔgɔ minnu ye la ne de b'olu yira e la e fana b'a bila diɲɛ b'a ye voilà ni ne warabankale de ale la kɔma de tɔgɔ ko warabankale a fa ale sankɔrɔba tumani ni kumajɛ tumani wasolon cɛ n'a muso bɛɛ o la jinɛ de bɔlen tun ye kuma jinɛ nka ka kalan dɔ kɛ lumakɔnɔ fɛ i n'a faamuya a cɛ tun ka yan ɲɔgɔn soma n'a tun y'i labɛn soma labɛn non n'a donna cɛw cɛma bɛɛ b'a fɔ ko tumani nale i n'a faamuya i dan tɔgɔ ni ko nin ye denkɛ seru denkɛ ye Fananugu Dirisa tɛ an ka foli b'a ye n'ala sɔnna actuel media n'ala sɔnna don la an bɛ wuli ka sama a sigiyɔrɔ la ka ɲininkali k'a la o fana b'o cogo la an ka foli bɛɛ k'u bɛɛ dansɔgɔ ko ka bɔ Laginɛ dugukolo ma k'u dansɔgɔ n'ala sɔnna n b'a i bɛ fɔli kɛ ka kuncɛ dansɔgɔ Kumaya kuma fa nene olele deme nene na kumaya mo fa nene olele lomele adibi emba kumaya mo fa nene bala bule anya waje be ro bala bangale kumaya mo fa nene olele deme nene lomele adibi yeso sayajila mo fa nene olele badugo wadolo mo na kuma ora bangale kumaya mo fa nene olele Maïga ma kuma du mo fa nene olele wadolo malado jeru bide branugo ba kumaya mo fa nene olele wadara ba Nemani baba na mabura tigeni zo kumala mo fa nene olele ne wale jebena zo sayajila mo fa nene bala ole wajo lo mo ya doni bile zo kumala mo fa nene olele janyo mo ga yo kumala mo fa nene olele ni ko ye Madu Sangare ka prestation laban y'an ka émission kɔnɔ an bɛna dakuruɲɛ laban di Bakari Kamara ma a bɛ foli ta ni ka filɛbagaw la an bɛ sɔrɔ émission kuncɛ i dansɔgɔ n ka foli bɛ se Madu Sangare yɛrɛ fɔlɔ ma a fɔ bi ko wasolon soma an tɔ ka ma don ɲɔgɔn na fɔlikɛlaw de b'an ma don ɲɔgɔn na Madu Sangare n'a ka karandenw diri ninnu a bɛɛ ne an ni olu bɛnna olu bɛ kɛ sababu ye k'an tɔ ma don ɲɔgɔn na n'an ye ɲɔgɔn lamɛn u dun b'an lamɛn fɛnɛ n ka foli bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma hali bi ala k'u bolo mɛn a la mɔgɔ tɛ kɛ ni jugu tɛ jugu t'i la o ala k'u jugu fori u la n ka foli bɛ ka se bɛɛ lajɛlen ma Mali soma bɛɛ a donso ni a soma komatigi bɛɛ sa n ka foli bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma ala k'an dɛmɛ ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma ani Mali faamaw halisa n ka foli bɛ se u ma u bɛ min na u k'i cɛsiri o da ala sago bɛɛ lajɛlen sago a ye dansɔgɔ a ye ni ko ayiwa ni bɛ dan sigi an ka bi émission na yanni an ka bɔ émission an bɛ foli di Mali soma bɛɛ ma foli di wasolon soma bɛɛ ma minnu kumana émission kɔnɔ minnu ma kuma u bɛɛ u dansɔgɔ nin ko émission kɔnɔna la Fananugu Dirisa bɛ an ka foli b'a ye ani Laginɛ délégation fɛn fɛn nana Dawuda tɛmɛnen ka sayɛlɛma na k'u bɛɛ dansɔgɔ nin ko k'an ka saya san ta an ka foli b'a ye an b'a dɔn n'ala sɔnna an bɛ s'u bɛɛ ma fo Laginɛ kɔnɔna la an bɛ se ka ɲininkali kɛ k'u dansɔgɔ mɔgɔ min bɛ technique la Vieux Sangare an b'a fɔ k'aw kan bɛ émission dɔɔni kɛnɛ kɔnɔ. ni ye kɔrɔlen ni ma kuma ko ye kɔrɔlen ni so o ye kɔrɔlen ne ko moriya ye kɔrɔlen na Amadu Seku Bama ye ni wula ne ko da kɔrɔlen ɲafi ye dɛ
kuma ko ye kɔrɔlenni kuma ko ye kɔrɔlenni so boli ko ye kɔrɔlenni jinɛ ko ye kɔrɔlenni Amadu a fɔra Mali kama ye ma ne ko tɛ kɔrɔlenni fi ye Jawara ne ko tɛ kɔrɔlenni fi ye dɛ Seriba bɛ mɔlen ni dun ne ko tɛ kɔrɔlenni fi Amadu Mata denkɛni wula ne ko tɛ kɔrɔlenni fi ye Wasolo Kiramita denkɛ ni su ne ko tɛ kɔrɔlenni fi ye so kuma ko ye kɔrɔlenni ba jinɛ dɔ ye kɔrɔlenni su Actuellement déjà filɛbagaw ni ko ye Sebu Amadu bisimila kan ye an ka émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ a balimakɛ n'a terikɛ Madu Sangare Peni ale de n'a kalandenw bɛ yan bi émission kɔnɔna la karamɔgɔ an bɛ fɛ i ka foli ni tantɛ kɛ filɛbagaw la an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka ɲininkali i dansɔgɔ nin filɛbaga cɛ n'a muso n b'a bɛɛ fo nin min nin diyala ne ye wulada na diɲɛlatigɛ la diɲɛ ko bɛ se mɔgɔ ma mɔgɔ tɛ se la ko ma a ka di n ye y'a faamu la Wasolo Soma den n'a ba n kanubaga fɛn fɛn a bɛɛ lajɛlen kɛ y'a faamu la nkɔnifɔla ni kani i bara ne ye nkɔni kɔrɔ bi y'a faamu la Somaya yɛrɛ la ba sababu nin a ko ne gwɛlɛya tɛ ka fɔ ko gwɛlɛya n kan n'a ye nkɔni bila lolo ne ye n kɛlɛ a ye ko ne tɛ Somaya k'o kɔ ne tɛ dɔ wɛrɛ kɛ ne bɛ kolonkɛsɛ fili o la Ala sigi sago Wasolo Soma den n'a ba a bɛɛ lajɛlen Ala k'an don da kelen ka bɔ da kelen Ala ka a mɔgɔ kalalama bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɛ ka Madu Sangare k'a kani ne kɔni bɛ n ta folikan fɔ Wasolo Soma ye an ne don da kelen ka bɔ da kelen ka don sɔlɛ ka bɔ sɔlɛ o b'a diya o la Ala sɔgɔ i b'o diya ayiwa i bɛ ka kuma min fɔ sisan Ala ka nin jɛ sinsin k'a fɔ ko ni Madu Sangare nkɔnifɔ dabila ko e fana bɛ Somaya dabila nka o yɔrɔ la an bɛ don Somaya kɔnɔna la komi i yɛrɛ ye Somaya ye ka ban i sigilen b'a kan n'an ko i ka dɔ fɔ an ye bi Somaya kan Somaya ye mun baara sugu ye Somaya jɔyɔrɔ yɛrɛ ye mun de ye diɲɛlatigɛ kɔnɔna la Sebu Amadu i dansɔgɔ nin ko bon i mana fɔ ko ne kɛ Somaya ɲɛfɔ ɲɛ tɛ Somaya ma tugun Somaya fɔlɔfɔlɔlama ma dabɔ wariko kama ma dabɔ sanuko kama i ye banabagatɔ furakɛ i mana ko min natɔ ye i y'o fɔ k'o sarakajugu bɔ Somaya dabɔlen don nin kama mais an bɛ waati min na ni bi a bɛɛ kɛlen wari ɲini ko ye jamana yɛrɛ wari kɔ duguw wari kɔ nkɔnifɔla ye wari kɔ a ko la Somaya ma dabɔ wari ɲini kama Somakɛ a ma dabɔ wariko kama dɛ i mana banabagatɔ jugu min ye ka kɔrɔtɛ jugu nɔ ye i b'o furakɛ a fɔra i ma ko Soma ye mais bi o tɛ bi Somaya ye dɛ ne kɔni tɛ dabɔlen min kama n'i ye banabagatɔ ye bon n seko min ye ko jo sɔn n tɛna taa de dɛ ne jo sɔnna mais n bolomala yiri de n t'a min o kuma dɔn o de i ka o jaabi yɛrɛ jara kosɛbɛ parce que an bɛ nin ɲininka sisan yala yiri jɔfɛn mun ye Somaya kɔnɔ an bɛ mɔgɔ dɔw ye boli b'u bolo nka u tɛ foyi dɔn yiri la u b'a fɔ k'olu ye Soma ye yala est ce que o tigi ka Somaya tɔ ka jɛ tɛ wa mɔgɔ bɛ se ka kɛ Soma dafalen ye ka sɔrɔ i tɛ yiri dɔn i tɛ laturu dɔn bon o tɛ se ka kɛ n'i ma yiri dɔn sɛ faga k'a lafili ne m'o Somaya ɲɛ ye n t'o kalama o ye sɛ fagala ye de jo sɔla ko ne jo yɛrɛ yiri ye jo yiri ye o mais min kalama a la n kɔni bɛ yiriko kalama mais filɛlifɛn kalama mais a mana ba sela bolisɔn ma kala fili n kalama ko tɛ o de mais o tigi minnu ye nɔ n'i tɛ yiri dɔn olu fana bɛ hakɛ to bɛɛ n'i ta sɔrɔ ɲɛ awɔ ayiwa karamɔgɔ Sebu Amadu halisa an foli bɛ Actuel Media filɛbagaw ye waati an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ an bɛ mɔgɔ min fɛ bi Sebu Amadu Sidibe n'a sigilen bɛ Wasolo karamɔgɔ ɲininkali m'an bolo o de ye Wasolo Somaw ka ca a dɔnnikɛlaw ka ca yala i ni Wasolo Somaw ne kɔni bɛ se ka fɛn dɔ sereya ka sababu kɛ ni mɔgɔ mɔgɔ kungo wulila Wasolo yan Soma kunda ne b'i kɛnɛ kan donc ne bɛ se ka sereya k'a fɔ n ko fɛn tɛ fan fɛ ka ɲɛsin mɔgɔ ma nka e fana bɛ se ka kuma tɔ sɛbɛntiya wa i ni Wasolo Somaw cɛ bɛ cogo di Wasolo Soma kojugu tɛ ne ni Soma si cɛ walahi Ala k'a Soma bɛɛ sɔrɔ Ala k'a bɛɛ wɔ ɲɛfɛ Ala k'a bɛɛ fɛnɛ kɛ ka dugawu kɛ n ye n'o ka kɛ diɲɛ bɛ diya fo ni min y'a fɔli dɔn a ko n'i y'a fɔ ne Sebu Amadu ye ne wɔtɔ ne bɛ t'i ka fɔli kɛ
k'a ladiya an de don da kelen ka bɔ da kelen o mana kɛ hali fɛn ma k'an bolo kɔni fɔlɔ yɛrɛ fɔlɔ bɛ sa wa. ayiwa se Amadu i ka nin jaabi kɔni jara kosɛbɛ halisa an bɛ émission dɔɔni kɛ ne kɔnɔna la Actuel Media sanfɛ karamɔgɔ ɲininkali min bɛ yan o de ye waati bɛɛ ni an ye somajugu tɔgɔ mɛn n'an ye mɔgɔ faga somaw ko mɛn karamɔgɔ Madu Sangare da an bɛ tɔgɔ mɛn a la yala n'a nana sira wɛrɛ kan ɲuman sira kan yala se Amadu i bɛ se ka mɔgɔw ka banabaatɔ furakɛ wa walima i bɛ se ka baara wɛrɛ kɛ somaya kɔnɔ mun tɛ i n'a fɔ juguman sira ye ka dimi bɔ i yɛrɛ la walima ka fɛɛrɛ kɛ mɔgɔ kan. bon i t'a lɔntan min juguman na i b'o kɛ n'ala ka k'i ta la o bɛ kɛ banabagatɔ mana d'i ma i t'a lɔntan min yɔrɔ i b'o kɛ ni ala ka k'i ta kɛnɛya la o bɛ kɛnɛya n t'a lɔntan min yɔrɔ wora ko mɔgɔ kelen si m'a lɔn i da i t'a lɔntan min wala ka tugu nka an minnu bɛ Bamakɔ sisan n'an y'i ko mɛn i b'a sɔrɔ an bɛ siran ka gɛrɛ i la k'a sabu kɛ an b'i tɔgɔ mɛn cogo min na yala se Amadu i ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye wa mɔgɔ kungotigi bɛɛ ye yala mɔgɔ jangadobagatɔ bɛɛ ye i ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye ka bɛɛ bɛ sɔn ka mɔgɔw kungo dilan somakɛ n'i ma se ka mɔgɔ i lajigin k'a ɲɛ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ kɛɲa t'o la mɔgɔ tɛ kojugu kɛla dɛ kojugu tɛ kɛla wari la dɛ kojugu de bɛ kɛlɛ ko nin de kɛlen na ou bien a kɛlɛ jamana la ou bien a kɛlɛ dugu la kojugu tagabolo le mais a yɛrɛ gansan a ye somaden ye ma tagabolo la o ya kojugu de la soma i bɛɛ kɛlɛ bɛɛ diya o tɛ kojugu kɛla ɲɔgɔn na mais o i bɛɛ subaga in de kunbɛn ani mɔgɔ ye wala la sugu sago an bɛ kuma di Madu Sangare ma bɛni bɛni a b'a ka pɛsɛn filanan kɛ an ka émission kɔnɔna la an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kuma di ma tuguni n'i ka jɛ ye. Jɛnɛmaja Mayiga i ni ko i danɔgɔn ni ko nin ye Seku Amadu ye silamɛsaden don mansaden don a bɔra Seliba Firifɛn de dɔn ne ni nin mɔna ɲɔgɔn fɛ i b'an fitinin b'a dɔn kana ni jigilen lajɛ soma de sigilen ɲinan nin nin soma de jinɛ a fɛ Amadu dɔnnikɛla de a bɔra Siribe don jalansiw de ye ninnu ye i danɔgɔn ni ko an b'a Jalo ni jagde Siribe ni Sangare ko nyam ni ko da fabeli ko ko mi ma tu do ko nyana mo ko no yala ngale farabulu be yala mi la afali ba e ga bi mai nega ki ba ga beni ki be ma ko ma ga bena maru e ga na dila nega ya maru ya madu ju fo ga me fali wadi ko ma la le lo ma ko non jesu Seku Frodo yinizu nyakoro ngi batigi yinizu ne de ko tigi yinizu dibi ko batigi yinizu jina ni matigi yinizu nagi fola blala ngi fola lolo no ya kuno mala ba ko ye kan lo ayi wa jala na ba ko ye kan lo ma wono do bari fo kan jala julu ye kan mo ma ayi wa jala na maru ba o da ya jala ye kan so wali ne to na manaje lo ma wono do mo ba la wa do Lomi ya dibi e dabana ta ya dila ye kana e no ila kumale ko ai brado Seku ga ya pamba e do manguru ye kana so kono nyaba no ila kumale ko ai brado Lomi ya dibi e mata ya dila ye kana e no ila kumale ko ai brado Seda jo ne ala da manguru ye kana so kono nyaba no ila kumale ko ai brado
ojú kò lẹ́yìn ètò wọn kọ́ lọ́jà ti láyé kan. ṣègùn bọ̀ má fi wọlé yá wa amadíyé kan náà kọ́rọ́ náà máa ń lọ. náwó lọ́jà wà lọ́wọ́ ọ̀dọ́ tó màgùrù yé kan náà yá la. tó máa yẹn kúnlẹ̀ ndíkì jẹ́ mọ́ná lọ́jà ti láyé kan náà ṣègùn náà yá wa. émission dɔɔni kɛnɛ an bɛ ka sɛnɛ ka taa bayɔrɔ la karamɔgɔ amadu ɲininkali dɔ ye fila ye halisa an b'o k'i la n'i ka jɛ ye ɲininkali min bɛ yan nɔ o de ye bi n'an ko k'i ka ladilikan ani welelemadakan ani message dɔ ci wasolon somaw ma mali soma bɛɛ ma mali donso bɛɛ ma i bɛ se ka mun de fɔ Actuel Media sanfɛ. bon ne bɛ min fɔ soma ye ala k'an bɛɛ don da kelen ala k'an bɛɛ bɔ da kelen ala kɛ somaya di a bɛɛ la ala k'a bɛɛ kun faga ɲa mɛ min deli soma fɛ wo an bɛɛ kɛ don da kelen an kɛ a bɛɛ bɔ da kelen ala k'a kun faga ɲa n'i y'a ko kun faga ma ɲa kɛɲa si t'a la dunuya kɔnɔ min taamana fɔ bɛɛ bori ka ɲɔgɔn kunko kɛ n'a ye ɲɔgɔn kunko kɛ i bɛ se ko la hali dɔ bɛ nama ko dɔ la jama rɔ dɔ b'a kɛ mɔgɔ yɛrɛ t'a lɔ k'a kɔ mɛ a bɛ fɔ k'a kotigi kɔ bon diɲɛ de nin ayiwa o kɛnɛlen kɔnɔna la an bɛ kuma d'i ma tuguni i bɛ foli kɛ jamana ɲɛmɔgɔ la n'o ye transition fangaw ye an ka politiki mɔgɔ minnu bɛ yen i bɛ foli k'u la walima ni ladilikan b'i bolo ka d'u ma i b'o d'u ma waati min na parce que o bɛ k'i lajɛ Actuel Media sanfɛ. bi ne bɛ se ka mɔgɔ min fɔ mali kɔnɔ bi ya fana ne y'o o don ne da o da Asumuni Asumu kelen pe min président duma ɲɛ bi mali ɲɛ yɛrɛ kuru de ne ya fana ko n'o ala pale la ne se ko Amadu cɛ duma ɲɛ mali ɲɛ kuru de an ne da o i ni ko cɛ duma ɲɛ bi i ni ko nin bɛ dan sigi an ka bi émission na Actuel Media sanfɛ foli ni tana an b'a d'aw ma minnu bɛ k'an filɛ ani minnu sɔnna ka n'u sigi k'an émission kɛnɛ assister n'o ye Malisan ka diri ani a ka kalanden tɔw bɛɛ lajɛlen Tomola ani Seku Amadu Sidibe wasolon soma u k'u bɛɛ dan tuguni ko Actuel Media